Mami. Eh mami. Aba. Hakɛ to yan dɛ. Ba ye ko ne ya? Awɔ, ne ko e. I ka kɛnɛ? Baasi foyi t'i la. Kɔri baasi t'i la? Baasi foyi t'i la. Alhamdulillah. N'i wele a ma juguya. Ala kana juguya. Baasi tɛ. I komi surɔ i bɛ Burama dɔn, n kɔrɔkɛ. Ɔ o denkɛ min bɛ Ameriki. I y'a faamu a b'a la ko ko n k'i d'a ma furu la. I y'a faamu? Ɔ ko ni Ala sɔnna ma n'a bɔra yen dɔrɔn an bɛna furuko kow bɛɛ labɛn. N y'a f'i ye k'a don i tulo la de. I k'a bila i kunna ko bi ta tɛmɛnen kɔfɛ i tɛ muso gana ye bilen. I fana bɛ jate muso furulenw fɛ. Wa ni wagatiw bɛ nali ni Ala ma baasi kɛ i ka silamɛ furusiri ani i ka furu bolomaw an b'u bɛɛ fara ɲɔgɔn kan. I y'a faamu? Tulo bɛ n ka na n denmuso, furu ye laada de ye, wa furu waati de bɛ muso la. N'o waati in sera n'i ma taa o la, n'i ma sɔn, walahi i ka furuko bɛ gɛlɛya. Kan'a fɔ n ye k'i t'a la dɛ, i y'a mɛn? Ɔ i sigi k'i hakili lafiya. N bɛ n'a don so kɔnɔ fɔlɔ, i y'a mɛn? Ba bɛ na ne don nin furu in na. Ne tɛ cɛ min fɛ, o dun ka gɛlɛn kɔni. Ne tɛ fɛ ka kɛ dangaden ye. Ne bɛna nin ko kɛ cogo di? Ah, Dramé o den ko barika, Amiru Dramé. Salam alaikum. Waleykum salam. Ah mami, kan jumɛn b'i da? Baasi t'i la kun? Aba. Ah ayiwa o diyara n ye. Karamɔgɔ Wɛnsɛn bɛ yan? Baasi foyi tɛ yen, a bɛ yen nɔ, a bɛ so, a dalen bɛ so kɔnɔ. Ah ayiwa baasi tɛ. Ne yɛrɛ makoba bɛ yen nɔ o jeli sara. O ka di kɔni. A man di dɛ. Mami a man di? A man di. Mun dun kɛra? Jeli sara, ne fa de bɛ fɛ ka ne don balima furu dɔ la. Ne yɛrɛ tɛ cɛ min dɔn yɛrɛ. Ne tɛ cɛ min fɛ fɛnɛ. Ko fo ale ka ne d'o ma. Ne tɛ mɔgɔ min fɛ, ne tɛ mɔgɔ min dɔn. Jeli sara, ni ne ni nin cɛ in nana furu ɲɔgɔn ma, ni nin ko ko ne ka dan yɔrɔ min na, ne tɛ se ka dan yen nɔ. N'a ko ko n ka min kɛ, n tɛ se k'a kɛ barisa n t'a fɛ. N tɛna se ka den barikama wolo. Jeli sara, ne b'a ɲini fɛ i ka kuma ne fa fɛ. Ayiwa mami baasi tɛ, n y'i faamu. Ɔ safɛ n'i y'a faamu sisan, e yɛrɛ de tɛ furu ko in na, o tɛ wa? Ne yɛrɛ de t'a la jeli sa dɛ. A k'a to ni ne ye n diyaɲɛkɛ sɔrɔ don min na, a ka ne furu o ma. Ayiwa baasi tɛ, n b'i fa wele, n bɛ kuma a fɛ. Karamɔgɔ Wɛnsɛn, karamɔgɔ, ne kɔni bɛ min f'i ye, hakili latigɛ. Nka i y'a f'a ye hakilimaya la k'i tɛ ko in na wa? Jeli sara, ne ma se ka kuma a fɛ koyi. Ɔhɔn, karamɔgɔ. Ah ne ka karamɔgɔkɛ filɛ. Alhamdulillah. Karamɔgɔkɛ min bilahi n'i sera a fɛ yen n'i tagara i taatɔ maaw de b'i kunbɛn ka wari bɔ k'a d'i ma k'i k'a minɛ bisabililahi. O tɛ kɛ karamɔgɔkɛ bɛɛ barika la o. N'i y'a ye o bɛ k'i barika la, i ye karamɔgɔ ɲuman ye. A dusu sumaden. A ko poyi ani payi, jeli sara filɛ. Alhamdulillah. Baasi t'i la koyi. Alhamdulillah. Ne yɛrɛ tun mago b'i la. Ayi mami na na. A ma se i ka taa. Ayiwa baasi tɛ. Ɔ i ko mun nana du kɔnɔ sisan sisan. Awɔ. Mami ye n kunbɛn ni kuma dɔ ye. Kuma min yɛrɛ ne ma fɛn faamuya la. Ɔ jeli sara, ne yɛrɛ tun bɛna n da ka n kunkolo lafiya dɔɔni dɔrɔn ni n wulila ka t'e bara de. Bari n kɔrɔkɛ, o den min bɛ États-Unis kɛ. Awɔ, a bɛɛ fɔra n ye, mami y'a bɛɛ fɔ n ye. Ɔ n ko o de ko ko k'a bɛ na bɔ mami nɔfɛ furu la. Sara, o t'anw lafiyalen wa? Karamɔgɔ Wɛnsɛn. Balima kow ka di koyi. I ye kuma fɛn fɛn fɔ, ne m'i soso nin si la. Nka n'a ma ɲɛ, i b'i denmuso ta k'a di balima furu la. F'i n'i denmuso ka kuma ka ɲɛ dɛ. An kumana o. Ayi, e denmuso y'a yira k'a fɔ k'a tɛ cɛ in fɛ bi, k'a tɛ cɛ in fɛ sini. Cɛ karamɔgɔ Wɛnsɛn, jagoya furu ma ɲi dɛ. A y'o fɔ jɔn ye? A y'a fɔ ne ye sisan sisan. I bɛ karamɔgɔ wɛrɛ n bɛ fɛ ka fɛn dɔ de f'i ye bilahi i bɛ cɛ caman ye u bɛ muso furu semaine kelen i b'a mɛn ko cɛ sara foyi t'a kɛ jagoya furu kɔ barisa ni cɛ man di muso ye dɔrɔn muso bɛ pɔsɔni k'a kɔnɔ k'a faga walima muso b'a dalen kun ci. Ayiwa baasi tɛ mami e ko k'e t'a fɛ wa? E t'a fɛ? Ɔ e t'a fɛ e bɛ mun fɛ? Karamɔgɔ bɛ i tɛ furu fɛ i bɛ mun fɛ? Ayisa a m'a fɔ k'a tɛ furu. Cɛ kana dusu kasi kana mɔgɔ dusu kasi sa. An tɛ nin ko kɛ ni mankan. Ayi Sare furu wagati de bɛ muso la. O ye tiɲɛ ye. Maa jugu tɛ foyi. E f'i yɛrɛ balima. Tiɲɛ don. E t'o fɛ i bɛ mun fɛ? Ayi nka karamɔgɔ bɛ se. Cɛ dɔ b'i bolo wa? E b'a dɔn anw ka ko ani sisan denmisɛnninw ka ko kelen tɛ. Sisan denmisɛnnin mun ka d'u ye u ni cɛ minnu bɛ kɛ ɲɔgɔn fɛ kanu na o cɛw b'u furu. Olu ye furukɛlaw ye a Sare. Furukɛlaw don karamɔgɔ. Furukɛlaw tɛ sa. E ala karamɔgɔ. Bilahi cɛ o cɛ b'i kanu ka sɔrɔ a m'i fa ye a m'i ba ye a tɛ fɛ k'i fa ye a tɛ fɛ k'i ba ye n b'a f'i ye o tɛ furukɛla ye han. Karamɔgɔ bɛ se. Ni cɛ b'i fɛ a b'a ɲini k'i somɔgɔw de dɔn walasa k'i ɲini furu la nka cɛ o cɛ t'o kɛ fo ka kɛ kanu gansan ye alo alo walayi Sare o tɛ fɛ ye. Mami yɛrɛ filɛ nin ye. Mami e tɛ taa furu la o tɛ wa? I tɛ taa furu la o tɛ wa? Karamɔgɔ bɛ se a m'o fɛ yen o a m'a fɛ yen k'a tɛ taa furu la o nka ne fana b'a fɛ e ka lamɛnli de kɛ. Mais Sare a bɛna ne malo. Ɔ e ka ne faamu sa i b'a dɔn e de bɛ n'i yɛrɛ malo i bɛ n'i yɛrɛ malo mun na bilahi n'i denmuso di cɛ ma a tɛ cɛ min fɛ ni kɔlɔlɔ mun bɔra la ɔ masa e de nɔ don dɛ. O de la sani i denmuso di cɛ ma karamɔgɔ bɛ se sani i ka a naamu laminɛ i bɛ denmuso de ɲininka karisa i bɛ nin fɛ wa. Sare n y'a ɲininka ye a ma kuma. Ɔ n'i y'a ye a ma kuma a maloyara e ma de a tɛ fɛ ka fɛn dɔ f'e ye. Cɛ karamɔgɔ bɛ se an ka denmisɛnninw gasi sigi koyi. An ka denmisɛnninw gasi sigi. Baasi tɛ ni nin kɛra sunkuruba ye walima bordel ne yɛrɛ karamɔgɔ Wɛnzɛn ɲɛna ka taa sɔrɔ a furu wagati tɛmɛna kan o de ye gasi sigi ye sisan o tɛ wa. Ayi mami min filɛ. Awɔ o tɛ nouvelle génération ye. E kamalen tigɛ. An k'a ɲininka e bɛ kamalen tigɛ wa? I ma ye baasi tɛ Sare kamalen tigɛ sa. Sare ne tilala o. Ayi. Mami n bɛ taa furu la walima a taa nɔnɔ n t'an basi. Karamɔgɔ. Ayi nin banna. Ayi o t'a kɛ cogo. Mami ne y'a faamu. I b'a dɔn e n'i ɲɔgɔnna caman de bɛ fili la k'a sabu kɛ aw bɛ ko k'aw kunfɛ aw tɛ mɔgɔ ɲininka. Cɛ karamɔgɔ bɛ se ne ye fɛn camanba de ye diɲɛ kɔnɔ. Ne yɛrɛ ye furu ni jagoya furu ne y'a camanba de siri wa a camanba de sara ne yɛrɛ sen kan. Barisa i bɛ jagoya furu dɔw kɛ ko balimaya bilayi a bɛ tila ka k'i bolo balima fara ye. Cɛ karamɔgɔ bɛ se ni muso ko k'a tɛ cɛ min fɛ kana n'a jagoya muso ka ca Bamakɔ koyi muso ka ca Bamakɔ cɛ ka ca Bamakɔ ni den ko k'a t'a fɛ a faamuya. A banna a banna n'i bɛ cɛ min fɛ taa o ɲini wuli ka bɔ. Ayi a tɛ bɔ dɛ cɛ karamɔgɔ bɛ se sisan denmisɛnnin bɛɛ ye tubabudenw ye tubabu vi de bɛ bɛɛ lajɛlen na an ka fɔlɔ balima furu ani sisan taw tɛ kɛ kelen ye koyi. Mais o furu de barikalen don. Sisan min ka di denmisɛnninw ye o de bɛ kɛ denmisɛnninw mago bɛ barikako la wa. Ayiwa baasi tɛ. Jeli Sare e m'o fɔ wa? E m'a fɔ ko i y'a faamuya b'a la ko u yɛrɛ bɛ cɛ min fɛ u ka na n'o ye sisan wa? A banna. Ko n'i y'u de furu la o tɛ min fɛ u bɛ tiɲɛni kɛ sa wa? A furu bɛ sa. Baasi tɛ a ka taa cɛ ɲini dɛ a ka taa cɛ ɲini sinon bilahi ala ni ɲinan san banna ka sɔrɔ a ma cɛ ɲini a bɛ taa furu la dɛ. Sisan o mami ne bɛ ɲininka e yɛrɛ hakilinata ye jumɛn ye nin ko in fila la. Ayiwa ne kɔni tilala. Jeli Sare ne bɛ fɛ ne fa k'a to ni ne ye n diyaɲɛkɛ sɔrɔ don min na ne ka furu o ma. Sare don min na i bɛ don min na kɔrɔ dɔn don min na. O kɔrɔ sisan. O tɛ kɛ ne ka so yan koyi. Bilahi di e cɛ i kɔrɔla ko i tɛ se k'i bo kɛ ne bo kan koyi cɛ. Ayi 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 o tɛ o tɛ la o tɛ ɲɛ yan. Sare don min na a ka t'o don min na k'e bara ye. Awɔ n'a y'o sɔrɔ don min na ka taa yen. Non a t'a bo kɛ ne bo kan bilen. Karamɔgɔ bɛ se ne bɛ cɛ dɔ dɔn. Bilahi o cɛ in muso dira a ma balima furu de la ko jagoya muso yɛrɛ somɔgɔw ye muso neni ko muso ye sunkuruba ye ɔ muso tora somɔgɔw ka kuma kɔ u ye muso ta k'a di cɛ ma i b'a dɔn kɔɲɔ kɛra semaine kelen mɔgɔw balila ka taga cɛ dalen de sɔrɔ so kɔnɔ awɔ kɔɲɔso yɛrɛ ma ban dɛ u taara cɛ dalen sɔrɔ so kɔnɔ bɔn a ma ɲɛ sɛgɛsɛgɛli cayara muso da la muso ko k'ale de ye cɛ faga ko mun na i y'a faga ko parce que n t'a fɛ n'i bɛ fɛ i ka malo a kɛ kɛ. I bɛ sabali de koyi jagoya tɛ furu ye karamɔgɔ bɛ se. I ka kow ta ni hakili de ye. Habidenw. Walayi habidenw. U tɛ foyi fɛ u tɛ foyi fɛ. Ayi u bɛ fɛn. Muso yɛrɛ tɛ foyi fɛ. Bilahi hakilina kelen foyi t'u la. Karamɔgɔ bɛ se. A Sare nin banna o. A ma fɔ ko a tɛ cɛ fɛ wa? Ayi a ma. Baasi tɛ komi ne yɛrɛ kun ma woro minɛ. An b'a ko to tan. Sare bilahi ala ne kɔni tɛ dɔ wɛrɛ dɔn. Ni ɲinan san banna ka sɔrɔ a bɛ cɛ min fɛ o ma na yan. Sare bilahi a bɛ taa a bɛ yɛlɛma i fɛ. Jɔn fɛ yen. Non a bɛ yɛlɛma i fɛ. Aa kabi kelen ni ne ka ko don i t'a di. E ayi e de y'a fɔ dɛ. Ne ye min fɔ. Sare i sigi e ye min fɔ. Ayi karamɔgɔ bɛ sɛ ni ne ka ko don a wele k'a di dɛ. N bɛ mun kɛ nin na? Walima muso ko de bɛ na fo ka se denmuso ma danga de bɛ ne kɔ. Sare ni kuma banna koyi. A kuma ma ban. Bilahi e de b'a kuma ca sɔnni ne tilala koyi. Sisan karamɔgɔ bɛ sɛ ne kɔni bɛ min f'i ye nin ko in kɛra tan nin ko in banna n'a ma ɲɛ a ko k'a t'a fɛ i fana k'a ni hakili ta. N nana ci min na wuli an ka taa ɲɔgɔn fɛ i ye ko min ɲagami tribunal la an ka taa kuma la. Mɔgɔw b'i ɲɛ tribunal la yen dɛ. U ko k'u b'a ko kɛ polisi ko ye k'u bɛ fanga bila ka na n ko ayi n ko ne bɛ nin nɛgɛ ka taa nin. Ayiwa mami. I b'a fɔ maa t'a dɔn n'i bɛna segin dɛ a f'a ye k'i bɛ taa ci dɔ la k'a bɛ sɔn ka tile 3 kɛ. Tile 3. Ma da la n'i bɛ bɔ nin ko in na koyi. Mami i tɛ nafigi diya dabila dɛ. Ne ko mun ye nafigiya diya ye de. E bɛ ka dɔ jagoya. An bɛ ka kuma o kuma fɔ a y'a bɛɛ mɛn. A ma foyi mɛn. Nafigi e kɛl'i ba de walayi. Cɛ mɔgɔw b'i cɛkɔrɔba kuma la i b'i t'i den kan ka kuma lamɛn. Karamɔgɔ a ma foyi mɛn. Mami an bɛ taa ci dɔ la ka na. Nka an bɛ sɔn ka tile 3 kɛ yen. N'a tɛmɛna tile 3 kan. O fɔ dɛ o fɔ ko 2. Mami n'a tɛmɛna tile 3 kan i bɛ mɔgɔ bila ka taa ɲini y'a mɛn. I kana kɛ polisi ye. A ka ɲi mami n'Ala sɔnna an bɛ taa voyage de la. Mami i bɛ Burama i b'a fɔ Burama ye ko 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 k'a ka n wele. An ka taa karamɔgɔ ye. Kana na nin ko kɛ tan. Mami a fɔ Amiru k'a ka n wele. Ami. Awɔ ko Amiru k'an wele Amiru. Cɛ. Mami wala Mamadi ko Mamadi fana k'an wele. Karamɔgɔ n'an ka taa bɔ yen.